yasa ka kunnafoni jeli di lamɛnbagaw ni kanubaw Mɔgɔni Bɔgɔma Konate MBK ne bɛ n tɛ ka don balan kɔnɔ ni bɔ ni sɛbɛn fɔlɔ min ye an k'o de ma ko le Cikan Cikan wulikajɔ kɔni a kɛla min ye furancɛla fanga ɲɛmaa fɛ ka kɛɲɛ ni Mali ka san 61 min ye jamu fanga an k'a fɔ wulikajɔ la o bɛ tali kɛ Mali yɛrɛ ka min ye indépendance u y'a fɔ de tubabukan na anw ko min ye Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya ko sɔrɔli san 61 o seli kɔnɔna na min ye wulikajɔw ye a kɛla parce que b'a ko in bɛɛ lajɛlen kɛla ka bɛn min ye araba don sɛbɛn kalo tile 22 min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye ko wulikajɔw kɛla fɛn min bɛ tali kɛ sɔrɔdasiw dayɔrɔ minnu bɛ Katikaw fɛ yen an ko a ma ko min ye kan Sunjata ye Kati wulikajɔ kɔni kɛla o kɔnɔna na min ye sɔrɔdasiw ye u ye wulikajɔ kɛ an b'a fɔ o ma ko défilé ka kɛlɛkɛminɛnw ka marifaw ka taa se cɛdenw minnu ye kɛlɛkɛbolo minnu mɔgɔw ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ ka foli kɛ jamana ɲɛmaaw la o fana bɛ wuli k'u fo kɛnɛ in kan min ye kɛnɛ ɲɛ kunbɛnnen bɛ min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaa fɛ colonel Asimi Goïta ale kɛrɛfɛ Dr Choguel Koukala Maïga premier ministre ka taa se min ye ministre mun bɛ kɛlɛcɛ ani mugu bon kunna ni o ye colonel Sadio Kamara ye ka fara olu kan min ye gouvernement maa wɛrɛw ye olu tun bɛ yen min ye an ka jamana kɔnɔna na min ye fangabondaw ye n'an k'u ma ko institution olu fana caman o ɲɛmaa tun bɛ kɛnɛ kan nin kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye kɛnɛ ye a wasala kɛnɛ bɛ kuncɛ waati min na président min bɛ transition kunna colonel Asimi Goïta a ye a kana bɔ min ye kunnafonidilaw ma kana bɔ in senfɛ a y'a jira k'a fɔ min ye nin kɔni ye waati kɛrɛnkɛrɛnlen ye n'ale yɛrɛ bɛ tanu kɛ ka ɲɛsin Mali den bɛɛ lajɛlen ma ka ɲɛsin Mali kokanama bɛɛ lajɛlen ma a ka diɲɛ ma a ko nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen y'a bolo min ye président Asimi Goïta ko fɛn min ye Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya a tu tigɛbaw minnu ye wulikajɔ kɛ ko olu ka fo ko n'o fɔra a hakili bɛ jigin an ka jamana ɲɛmaa fɔlɔfɔlɔ la Ala ma hinɛ président Modibo Keyita la ka taa se a jɛw bɛɛ lajɛlen ma a ko olu de ye wulikajɔ kɛ walasa anw bɛ se ka bi ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ɲamɛ don min na i n'a fɔ bi ko bi ka gɛlɛn Mali ma fɔ ka taa fɔ a to ten ko fɛn min ye gɛlɛya ye ko an ka dɔn k'a fɔ adamadenya kɔnɔna o diɲɛ yɛrɛ taabolo la hali jamana yɛrɛ ka ɲɛnamaya la ko waati dɔw bɛ kɛ ko bɛ gɛlɛya kosɛbɛ ko u kana na an jigi tigɛ an faso la Mali ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko fɛn min ye wulikajɔw ye k'i o bɛ bila minɛ min kɔnɔ ko kuma caman na k'i b'a sɔrɔ ni gɛlɛya bɛ waati min na o waati de bɛ fasoden ɲuman dɔn ni gɛlɛya b'i kan waati min na o waati de i b'a dɔn maa min ta ye faso ko ye ani maa min ta ye ko wɛrɛ ye ko bi ko Mali mago bɛ a den bɛɛ lajɛlen la i n'a fɔ don o don wulikajɔw ka kɛ a ko min ye politique mɔgɔw ye ka taa se société civile ma ka taa se min ye diinɛ ɲɛmaaw ani maa ma bɛ ka fɔ ko o ye sɛnɛkɛla ye mɔgɔ ko Mali mago bɛ a den bɛɛ lajɛlen la ko sabula ko fɛn caman bɛ yen k'u bɛ an ka jamana kɔnɔ u bɛ san dama bɔ lakanabaliya o ɲɔ ɲini dɔ bɛ san dama bɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ tuguni fɛn min ye jamana fan bɛɛ ye i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye faamaw ye ka se ka kɛnɛ sabati o kɛnɛ bɛ majɛ ko fɛn min ye diɲɛmaa ye k'a b'a f'u ɲɛna k'a fɔ Mali ye a kan di fɛn o fɛn na fɛn o fɛn ni Mali y'a kan don la k'o bɛ kɛ ka bɛn a waati ma. Ale élection b'o la. Ayiwa kuma kɔni a ma walawala ka élection ta tɔgɔ ma ko Mali mana a kan di fɛn o fɛn na k'u hakili latigɛ ko Mali bɛ o kɛ ka bɛn waati o ka nin sɛbɛn min bɛ yen nɔ n'an y'a sama ka bɔ le Cikan kɔnɔ Adama ale de y'a fasi le Cikan fatigijakulu an b'o fɔ k'o waleɲuman dɔn ne bɛ n bolo don Mali Tribune ko wale dusu ko o tɛ se ka kɛlɛ kɛ ayi colonel Asimi Goïta a kumanen bɛ ka kɛɲɛ ni Mali ka san 61 na ayiwa min ye o yɛlɛma hɔrɔnya munyamunyaw kɔni na colonel Asimi Goïta a y'a yira k'a fɔ ko min kɔni ye Mali ye an ka kɛlɛcɛ joli bɛ yen a ka ca na u bɛ taa diɲɛ jamana wɛrɛ de la min ye u ka kɛlɛ dɔnniyaw ye ka caman fara u kan ko k'a sababuya kɛ min kɔni ye kalanso kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ de kan ka jɔ an ka Mali kɔnɔ ni u k'a ma ko école de guerre min bɛna kɛ sababu ye min kɔni ye an ka woromasiri tabaw ye ka u dusukolo kuwa min kɔni ye kɛlɛ a fɛɛrɛ a don sira n'a a bɔ sira ka se ka u dege u la colonel Asimi Goïta
Goita a y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a lajɛ Mali ka kɛlɛkɛla caman kɔni bɛ yen ayiwa u kɔni bɛ taa ɔkɔlidengɛriw la jamana wɛrɛ la min bɛ tali kɛ Rusi jamana Faransi min kɔni ye Sini jamana o n'a ɲɔgɔnko caman Colonel Asimi Goita a y'a yira k'a fɔ a ka ca na n'olu kɔni nana bɛɛ lajɛlen de bɛ na ni jamana ka hakilila ye jamana min ni olu ye i degi kɛlɛ la ko o de kɛmɛ sababu ye min ye Mali fitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ siganaw kɔni jaya mɛ u ɲɔgɔn cɛ ko walasa ka sigana kɔni ban Mali kɛlɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ min kɔni ye kalanso kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ bɛna jɔ yan min sigilen don min ye kɛlɛ ale yɛrɛ kɛcogo kan ka u degi kɛlɛ fɛɛrɛw kɛlɛ doncogo ni a bɔcogo la ko o kɔni bɛna sigi sen kan Colonel Asimi Goita fɛ min kɔni ye maa caman ye olu ye Colonel Asimi Goita fo ka waleɲuman dɔn a ka nin hakilila in na bawo a y'a yira k'a fɔ kabini Mali ye yɛrɛma hɔrɔnya ta nin ɲɔgɔn na kalanso jɔli ayiwa o ma se ka jɔ Mali kɔnɔ wa a y'a yira k'a fɔ ko Mali dama tɛ n'i y'a ni jamana caman lajɛ ani jamana minnu bɛ dan bɔ nin kalanso in ma se ka jɔ ye hali sini ko Colonel Asimi Goita a kɔni ye kumaba fɔ ko n'a sera k'a kɛ k'a ye koba kɛ wa ko n'a yɛrɛ ma se k'a kɛ k'a ye kumaba fɔ ne fasiri kɔni sɛbɛnna Usumani Mahamani fɛ Mali Tribune. Mali Tribune maaw an b'u fo dantɛ foli la Mɔdi Bɔkɔrɔba Konate kosɛbɛ n bɛ n tɛgɛ don balan kɔnɔ n bɛ bɔ ni sɛbɛn min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ka fɔ l'alerte ko an ka an sɔnni da a kan min ye Faransi jamana ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ko gɛlɛya kan ninnu bɔlen bɛ kosɛbɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye fasiriba ye a ko ko min ye Bazumana Kane ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni n'i y'o tɛ fila ye kelen kɔni o kɛra ka ban n'i ye Faransi jamana lajɛ ko u y'a jira k'a fɔ ko Mali bɛ taa ni ka segin min na Mali bɛ ka bɛnkan kura min kɛ ni Rusiw ka kɛlɛcɛw ye u k'a ma ko Wagner ko o bɛnkan kɔni a laban olu na taa so Faransi dama tɛ u ni maa min bɛ jɛla nin ko la min ye farajɛla gun kan o de ye Allemagne ye n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye wulikajɔw ye an ka jamana premier ministre Dr Sukari Kokara Mayiga a ka wulikajɔ dɔ sen fɛ min ye société civile ye a n'olu tun bɛ kuma na a y'a jira k'a fɔ ko nin ko in ko k'a da kolo ci bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ sɔrɔ ko mɔgɔw k'a faamuya ko n'i y'a jateminɛ ko fɛn min ye Faransi ye ko u ye kuma caman fɔ kuma min fɔla o de ye kuma jɛlen ye waati dɔ kɛra min ye Faransi jamana ɲɛmaaw ye u y'a jira k'a fɔ u ka kɛlɛcɛ minnu bɛ Mali la walasa ka se ka an dɛmɛ bamanciya kɛlɛ min ye binkani ye dugu ni dugu jamana ni jamana ko gɛlɛya min bɛ an ka gun kan ko olu taatɔ don ko sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko fɛn min ye wulikajɔw ye ko a kuma se a kundama na sabula Mali den caman bɛ yen nɔ kuma ni kuma u bɛ bɔ k'u ka kilaw di Faransi ta an fɛ Faransi ka taa ka bɔ yan ko ka sanga u bɛɛ lajɛlen ko Faransi k'u bɛ taa ko k'u bɛ taa Mali ɲɛmaaw olu ma kila don u ni na ka bɛn ni a ye Faransi laban nana fɔ ko taali ma bɔ k'u bɛ to yan an bɛ to yan maa min bɛ e dɛmɛ ka kɛlɛ kɛ sɔɔni an bɛ taa sɔɔni an bɛ to yan ko maa tɛ se k'a fɔ k'a hakilila kelen bɛ o tigilamɔgɔ la o la walasa i kana to i kelen na fɛn min ye maa kelenna tamala ale ye suba ye min ye ka maa ɲini ka fara i yɛrɛ kan kana bolo ka ko de kama Mali ɲɛmaaw ko u y'u kana bɔ Rusi jamana nɔfɛ Wagner nali ko fɔla a ma tɔ to tubabubilen na a kɛlen n'a fɔ fa wulila a kɛlen n'a fɔ u forotola u bɛ kuma u taa ni ka segiw kɛ u bɛ jamana wɛrɛw fara u yɛrɛ kan ko n'i y'a lajɛ hali kɔsa in na fɛn minnu ye Mali sɔrɔ janko minnu tali kɛ bamaci kɛlɛ kan k'i b'a ye k'a fɔ Faransi jamana est ce que a kɛla u kɔ ko ayi k'a ma k'u kɔ a kɛla G5 basigi jɛkulu MINUSMA kɔ wa k'a ma kɛ o yɛrɛ kɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ kabini san 2012 gɛlɛya binna Mali kan o gɛlɛya kɔnɔna i b'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ n'o ye kɛlɛcɛ ye Faransi tɔgɔ la barikani yɛrɛ bolo k'an bɛ don nafɔ bi maa 5000 n'o y'i bɔ a la min ye G5 basigi jɛkulu MINUSMA ko o ye sɔrɔdasiw ni siviliw bɛɛ ɲaaminen ɲɔgɔn na nka sɔrɔdasiw ka bolo k'o ye maa 1500 ye nka basigi ani kana a sɔrɔtila Mali la wa a ma sabati n'i y'a ta k'a lajɛ parce que i b'a ko o kɔnɔna na ko dugu bɛ dugu la olu ye gɛlɛyaba de sɔrɔ n'an y'a ta k'a lajɛ o dugu o misali suman yɔrɔ min ye an k'o ma ko Wosabu maa min sara na ka kɛ ni maa 100 ye min ye yɔrɔ jan yɛrɛ tɛ mun kɛra kɔsani na n'u ma mɛn kosɛbɛ o kɛra Segu dafɛ dugu la i b'a ye k'a fɔ maaw kɔni bɛ ka bin maaw kan sigida ni sigida bamaci bɛ taama i n'a fɔ cogo min ka d'a ye ninnu bɛ an fɛ yan k'a fɔ k'u bɛ k'an dɛmɛ i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya kɔni a tɛ tɛmɛ ni kan fiyewu ko o de kama min ye Mali ɲɛmaaw ye u kɛn bɛ k'u kana bɔ min ye jamana ye u bɛ se ka fɛn o
fɛn kɛ walasa ka se ka an dɛmɛ ko fɛn minnu ka fɔ Mali ma hali bi ni farafina gun kan lajɛ donc ko min ye farafina tilebinyanfan tɔnba kɔnɔna na CEDEAO ko fɛn o fɛn min k'i b'a ye k'a fɔ k'a bɛ i n'a fɔ bɛɛ bɛ ka ŋɛɲɛ kɛ bila Mali la k'o tɛ ka kɛ dɔwɛrɛ kama sabula min ye Faransi jamana ni Allemagne jamana ye olu y'a jira k'a fɔ min ye Russie jamana ye n'u y'u sen don da fɛ olu bɔ fɛnɛtiri fɛ ɔ ko ko dɛmɛ ka maa caman kamana kan sabula n'i y'a ta k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ k'a bɛ i n'a fɔ maaw kɔni sirannen de don fo siranya dan tɛ ka taa ko la Faransi bɛ ka mun de kɛ o la tiɲɛ yɛrɛ la tiɲɛ tɛ baden bɛ yen Faransi n'a diyara ne yɛrɛ ne bɛ se ka fɔ Faransi ma foyi kɛ ni Faransi ma foyi kɛ min ye Faransi dɛmɛbaaw ye olu fana ka ca cɛ dɔ bɛ to ka dɔnkili dɔ da ko maliden ɲɔgɔnw bɛ jamana in kɔnɔ o hakili bɛ jamana la nka maliden jugu dɔ bɛ jamana in kɔnɔ o hakili bɛ tubabuw bolo wa Mali bɛ ka janfa a yɛrɛ denw fɛ donc gɛlɛya b'o yɔrɔ la ni fɛɛrɛ ma kɛ ni mɔgɔw ma kɛ u yɛrɛ fɛ k'u hakililaw fara ɲɔgɔn kan nka Faransi ka nin ko in karamɔgɔ bulu tura an bɛ taa se san damadɔ m'o yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ ban Fasiriba ko fɛn min ye Dr Choguel Kokala Mayiga ko a y'a fɔ a ka kumaw la ko ale kɔni ye premier ministre ye ale ye wulikajɔ kɛ ka bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ ɲininka i b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen hakilila ye kelen ye nin ko in na jamanaden fanba olu kɔni bɛ fɛ min ye Faransi yɛrɛ de ye a ka taa ko n'i y'a lajɛ k'u bɛ wari ni fɛn minnu fɔ k'a fɔ ko u bɛ don u yɛrɛ ka musakaw la san o san ko u bɛ sɛbɛn wari miliyari 72 de fɔ ko n'i y'o ta k'a lajɛ ko ni o ye san kelen musaka ye n'i ye o fila di Mali ma ka kana kama gɛlɛya bɛ na wa kɛlɛcɛw ka se ka ta hakɛ mun ka d'u ye gɛlɛya bɛ na wa Fasiriba ko Dr Choguel Kokala Mayiga ko k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi u ye munumunu salo kɛ u ye ɲininkaliw kɛ maaw kɔni bɛɛ lajɛlen hakililaw bɛ taa fankelen fɛ n'u ye jama fanba ye olu ko k'a fɔ fɛn min ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi Faransi jamana n'a ma ye k'a fɔ u ma se ka ko bɔ ko la n'a ma ye k'a fɔ u nalen fo bi gɛlɛyaw bɛ ka taa min ye don o don dɔw ka fara kan ko n'a ma ɲɛ ko ka sira d'u ma sira d'u ma ka karamɔgɔ sira ka d'u ma ka taa tabarikala nin ye sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ yen n'a y'a sama ka bɔ min ye l'alerte kɔnɔna na Bazumana Kanɛ ale de y'a fasiri l'alerte fasiri jɛkulu an b'o fɔ k'o waleɲuman dɔn karamɔgɔ Bulu Ture ne bɛ n bolo don la révélation Russie ka min ye kɛnyɛrɛye kɛlɛcɛ minnu bɛ yen n'u b'a a wele ko Wagner k'olu ka nani kɔni gbɛmɛ sababu ye Faransi kɔni ayiwa ka tasuma kɔni da u golo kɔni na tuma min na sa ni o kɔni kɛra ko a ye mɛn k'a fɔ furanjɛla fanga ɲɛmaaw u kan ka fɔ ka o waleɲuman dɔn bawo min ye jɔnjuru dɔ kɔni tun bɛ yen min ye ni sɔrɔdasi ninnu ye u ka wulikajɔ kɛra sababu ye min kɔni ye o jɔnjuru ka o sɛbɛkɔrɔ tigɛ ka sababuya kɛ kunu an ka jamana marabaa minnu kɔni tun bɛ yen ni Faransi kun ye a ɲɛ kɔmi awɔ olu tun bɛ boli belebele ka taa Faransi yalasa Faransi bɛ se ka o solo naani don ko nka an bɛ don min na i ko bi min ye furanjɛla fanga ɲɛmaaw ye ko min ye Faransi ye Faransi yɛrɛ ɲɛmaaw de bɛ cucu la furanjɛla fanga ale ɲɛmaaw kɔni dara awɔ kɛ minisiri Kuturu se ka nako 2 nako 3 o t'a bɛɛ yɛrɛ nin yɔrɔ la sɔrɔsiw kan ka fɔ ni maa min girinna ka girin ni misalila ni minisiri nana k'a bɛ fɛ ka Asimi ayi i bɛ fɛ ka ne ye cogo di taa i tɔɲɔgɔn minisiri fɛ yen Faransi minisiri Allah chef d'état-major nana k'a bɛ fɛ ka Sadio ye ko non on va voir le chef d'état-major c'est ça bɔrɔ wa c'est ça Fasiriba ko di Fasiriba ko karamɔgɔ Abudu Ture min ye colonel Asimi Goita a ka min kɔni bɛ ka Faransi tɔɔrɔ o ye kumabaliya de ye Faransi a b'a ka min ye bagabagaliw kɔni kɛ a bɛ min ye janjuguw kɔni da nka colonel Asimi Goita a tɛ kala don a ɲi na ka bɛn n'a ye o de la nin waati laban in na ko ŋunuŋunukan dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ min ye Russie ale ka kɛlɛkɛla dɔw kɔni bɛ yen ni u b'o wele ko Wagner k'olu kɔni kun dalen don Mali kan ko kabini o kuma kɔni bɔra min ye Faransi a yɛrɛ dala ka suko ni dugusajɛ cɛ a bɛ k'a yɛlɛma ko o de la sa min kɔni ye colonel Asimi Goita ko fasoden caman bɛ k'a ɲini a fɛ n'a bɛ min kɛ a k'o kɛ ko sen bɛ yɔrɔ min ma o ye de a ka dilan walima a bɛɛ lajɛlen ka tiɲɛ a dɔw la n'a tora ka segin kɔ ayiwa a bɛɛ lajɛlen bi tiɲɛ ko o de la min ye maa caman ye olu bɛ k'a ɲini colonel Asimi Goita fɛ a ka fɛɛrɛ ani daba
dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa min ye Irusika ni kɛlɛcɛ ninnu n'o o ye Wagner ye olu bɛ se ka na cogo min na an ka jamana kɔnɔ ko wa k'olu b'a ɲini colonel Assimi Goïta fɛ a kana Faransi lamɛn a kana Niger lamɛn min kɔni ye Allemagne ye a kana olu lamɛn nka fasodenw a ka fasodenw lamɛn k'a sababuya kɛ min ye tɔɔrɔ ni degun a tɛ Faransi ka min ye a tɛ min ye Niger ka ayiwa min ye jamana wɛrɛ minnu bɛ yen ni olu kɔni bɛ ka Faransi kɔni ka hakililaw kɔni labato a tɔɔrɔ kɔni tɛ olu ka ko n'an ye Mali lajɛ kabini kɛlɛ kɔni donna an ka faso Mali kɔni kɔnɔ Faransi ale kɔni dara ale wulila ka bɛn k'a sɔrɔ kɛlɛ kɔni mɛ ko na ma min na ni Faransi kɔni wulila Faransi kɔni ye min ye jatigɛ wale kɛbaaw gɛn ka taa o kɔni bila Kidali o tuma min na sa n'o kɔni bila Kidali Faransi kɔni y'a yira k'a fɔ min kɔni ye an ka ɲɛmaaw ye olu tɛ se ka don Kidali k'a sɔrɔ Faransi ale ka yamaru tɛ o la wa fasirikɛbaa y'a yira k'a fɔ ko o si tɛ gɛlɛya ye nin baara in na koyi a gɛlɛyayɔrɔ yɛrɛ ye min ye Faransi nana sɔrɔ kɛlɛ de bɛ kɔ na ko nka an bɛ don min ko bi Faransi ka san 8 san 9 tɛmɛnen kɔfɛ min ye kɛlɛ ye k'a nana fɔ Segu ka bɔ Segu ka taa Kayi ka bɔ Kayi ka na Kulukoro ka bɔ Kulukoro ka na Sikaso min kɔni ye Faransi nalen ye ko kɛlɛ ko a bɛ komi tasuma yɛrɛ de donna kɛlɛ la k'a yakubaya ko o de la olu ko n'a ɲini colonel Assimi Goïta fɛ a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa min ye Irusika ni kɛlɛkɛla ninnu ye maa minnu bɛ yen ni kɛlɛ ɲɛdɔn bɛ u la ni jatigɛ wale kɛbaaw bɛ siran u ɲɛ min ye Faransi jamana ye ale bɛ siran maa minnu ɲɛ k'olu kɔni m'a ɲini colonel Assimi Goïta fɛ fɛɛrɛ ka tigɛ joona yaasa Irusika ni kɛlɛkɛla ninnu n'o ye Wagner ye olu bɛ se ka na cogo min na ni fasiri kɔni kɛra bɛɛ jara fɛ la référence kɔnɔ min ye la référence maaw ye an b'u fo dantɛ foli la Wali Bɔgɔrɔba Konate n bɛ tigɛ fɛ ka don balan kɔnɔ n bɛ tila ka bɔ ni o la référence kelen ye fo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Mali ani ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ ko ko bɛ ɲini ka gɛlɛya kosɛbɛ sabula n'i y'a ta k'a lajɛ waati laban in na Niger faamaw olu de bɛ don min ye Mali ale k'a ɲɛkɔrɔma tigɛ i bɛ sɔrɔ fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn fɛ i b'a sɔrɔ kuma caman waati tɛmɛnenw na Niger jamanakuntigi hakililajigila n'o y'u ka jamanakuntigi kuranin ye ale de da y'a fɔ a ka sigili senfɛ a fɔ ko Mali jamana ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'o ye jamana ye ko jamana min bɛ yen nɔ ko a t'a cogo la o ma bɔ a taalen Faransi jamana masakɛ a tun bɛ o de ka hukumu kɔnɔna na ni o ye ɲɔgɔn ye tubabu seri a ye o min ye naji ye an b'o ko supu a ye supu in dun supu jara kosɛbɛ a forontola a ko n'i ye Mali ta k'a lajɛ minnu ye kɛlɛcɛw ye ni o ye kɛlɛ dɔmanganaw ye k'olu de kɛlen bɛ jamana faamaw ye k'olu dalen bɛ dugu sumalen kɔnɔ olu de bɛ min ye jamana yɛrɛ ɲɛnabɔ fɛn min ye kɛlɛ ye kɛlɛ kɔni binna mɔgɔw kan k'a sɔrɔ o mɔgɔw bɛ yala yala ni fangako la dɔ ko ko fincogo ye kelen ye manana ko tɛ kelen ye ni ko in ye tiɲɛ ye a man ɲi e da sabula sigiɲɔgɔnya b'an ni ɲɔgɔn cɛ bonyaba de bɛ Mali ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ Mali yɛrɛ aw bɔ ko caman na aw yɛrɛ b'o kalama ko n'i y'a ta k'a lajɛ o ma k'a bannen ye min ye kɔsadani in na min ye jamana minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ CEDEAO kɔnɔna na olu ye ɲɔgɔn lajɛrɛ kɛ min ye u ka minisiri min bɛ yen n'u bɛ jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ Niger i b'a ye k'a fɔ kuma kurukutu a bɔra a da a ko Mali ma Mali jamana faamaw aw bɛ ko ko la a y'o kɛ n'aw m'o kɛ ni fɛn min ye waati min dira aw ma kalo 18 dama de don n'o dafala ɲangili min bɛna bɔ min ye CEDEAO jɛkulu yɔrɔ ka ɲɛsin Mali ma u bɛ juguya kosɛbɛ kuma fɔli a ye Mali tɔɔrɔ min ye Mali faamaw ye a ye caman sɛbɛ tɔɔrɔ sabula caman y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi Niger a kɛlen bɛ ka jumɛn de ye Mali la o tuma Nigerikaw ma si de an tɔnna wa min ye an ka minisiri ye min bɛ jamana ni jamana wɛrɛ ko koɲɛw ɲɛnabɔ son excellence Abdoulaye Diop ale ye fasiri kɛ min ye kumakanw ye ka fɛn min ye Niger jamana ka u jaabi a y'a jira k'a fɔ kuma min fɔla Niger jamana ɲɛmaaw fɛ janko mun tali ko ka minisiri min bɛ jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛ ɲɛnabɔ k'a tɛ nin fɔ abada a ka jamana ɲɛmaa a ɲɛnama k'o la k'u bɛ mun ɲini Niger u ka o sigi cogo dɔn sabula ni maa n'i sigi kuma dɔn to kunna i wuli kuma i kan ka o dɔn sabula n'i y'a ta k'a lajɛ waati laban in na u ka kuma minnu fɔ Mali ma i b'a ye k'a fɔ kuma ninnu ye kuma porotolenbaw a dɔ bɛ yen nɔ i b'a ye ni jamana ɲɛmaa ni u ma kuma dɔ fɔ i b'a sɔrɔ a ka minisiri dɔ u bɛ kuma dɔ fɔ ko Mali ni Niger fɛn minnu b'u ɲɔgɔn sigi kɔfɛ u bɛɛ lajɛlen bɛ tɔn kelen na o tɔn in ka sariya ye minnu ye kunkilenna ye fɛn minnu ye o kunkilenna u bɛɛ lajɛlen bɛ o dɔn k'a fɔ ko Niger bɛ bɔ a kelen jamana ye minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ
ko ube to yire ni mabi ko gana jamana ko be ka to yire ni wat la ba ko nana ko Niger ti jamana gana ni Niger famay ti gana famay ko aluka kuma ko abe muri no fe abla job aja ka fo ko abe ko ngona ba ko ka sebe ko tla ka ni Niger famo fe tla ka ni Niger jamana dum fe ko kuma ka famo fe ko jema ka usire Niger to ni jurata femi ni kuma na ngono ko mali ka ti abiti be ma sinti be ma o femi ni de kuro la million so ko na ko ina fo G5 Sahel o fana de kuro ba de kuro me no be kana sabati jangu anga yamba bulu fa fra fe ni ko bitali ke jamana na jamana durbo yongudu ko Niger jamana be otona ko ali da jamu be ni ko ma ko les trois frontières di ba ka fo gele be o mun kono be ko Niger le o doy ko gele mu mali ko gele be ni jamana so be ka no fe Niger Mali Burkina ko ko no man yo de me ka wuri ka to ke wala sa kumi akilaw yi ka se ka sabati ki ba yi ka to ko nyon ko fe ka nyon ko ke ki ba ka fo na fo itala wa sa ka keni ni mo sebe sebe mi na ya sama ka bo la référence kono min ni Boubacar Garanga. La référence de Fassiri Diaboulou, Karamgo Abdou Touré, Nemembouloudou, l'histoire de Bamako. Maman Dafare. La référence Fassiri Diaboulou, Nemembouloudou. La référence Fassiri Diaboulou, Amoufou, Foko Walimondo. Tabaraka. Nemembouloudou, l'histoire de Bamako. Bamako Wula. Ah, Olouk Mané de Kodi. Franci, allez, Amérique Jamana. Ah, Olouk Wati Damadoke. Au quoi choc, on a graffi dans Kelina. Tabaraka. Sogoake. Chouboulou de l'Ipmi. Chouboulou Mina ke Sabawi. Franci Jamana. Alek Mina, Erouari, Milliard Bidou, and Woroso. Mini, Jukoro, Ekeleke Mina Dobi. Ni Uba, Willeko Sumare. Of Mamina and Jugoblou, Konulasa. Franci Kone, Alek Wanga, and Jugoblou, one is all. Yasami, one ye, Sumare. Sumare woni waka dentani fla kaseka unyini kadi Australia jamana ko mo karambo Abdou Touré mamena nan wongara akuse be korogelara benga yere keli na fulu kanga boyoro bi woni na ayira ka fo minyi l'Amérique jamana ko ni krenge nyano ka jamana nyama ko yi France jaba o kele ka France jaba karambo Abdou Touré min ye France ale ko ni sumare denta ani fla ko ni la ka bangwe min ye no nafulu nganga de France mo wari milare bi woro ani woro ka yira ka fo Amerique jamana ale ye France nyakoroma ko ni che wa min woni ye de juguble woni ka mele France la mamina nan woni ngara min ye France jamana nyama Emmanuel Macron asero ko torola ka torole aya nyini min ye France la sigide mi me l'Amérique Washington ko ka sege kana France mamina nan woni ngara aseba koro gelara atala ka nyine aka la sigide mi venebe Australie ko ka sege kana France o fene segera kana Abdou Touré mamina nan mbela jele ko ngara sa mi ye France ni Amérique che tellement flado kabini wati ja benga umme uni nyonye ka sabu ya ko kunglinaw anu ka hakilaw ulu bela jele yi klinyi mamina nan woni ngara France ale kono na flila aywa abita komi abita jami ni woni ngale sa mamisa ni woni njara nga yira ka fo mi ye ni dogo ko ngono Emmanuel Macron ale ni Biden olu ko ni nyon zoro telefone na nga yira la ka fo sanga dama do doro min ye benga ko ni zoro la l'Amérique ale ni France ni nyonje o temene ko fe min ye Joe Biden ani Emmanuel Macron o ya yira ka fo ku bina u fanga fara nyonga yala saka na fara fina chete ka jamana nga jatige wole kebo olu bi se ka kele ka bo chugumina ni yoro ko fole nuna ni fasiri ngone ngara les soirs de Bamako ale fasiri ke ku bele jeli fe kam ga brutu Wani Bogorba Konate ni tellement kella dama gulu be kashi min tige ka do balan kono ka bon sebenya ko mu mako indépendant alibi abika mono tanko mu mitalike jabilu ka ke ka nyesi Niger jamana nyamoma mali jamana konna na barakla ka je ko ba mu be no na be akawla fasa anga mako INTM luni onyama ba ni oye yakuba katli ali akana bo ka foko kuma mi fola malima min Niger famo fe ko ayi mali sebetoro ko
n'i y'a ta k'a lajɛ olu ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye min ye baarakɛlaw k'a kɛ ka se k'a lafasa gɛlɛya ni gɛlɛya minnu bɛ yen o gɛlɛyaw ka se ka dɔn fo ka se ka ɲini olu la walasa an ka se ka tɛmɛ ni baaraw ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko gɛlɛya min bɛ ka Mali sɔrɔ waati laban in na k'i b'a ye k'a fɔ min ye gɛlɛya min maa minnu fɔlɔfɔlɔ sɔrɔ o de ye baarakɛlaw ye fonctionnaires ka se contractuels wɛrɛw ma minnu bɛ jamana fan kelen bɛɛ lajɛlen na ka baara kɛ olu ka hukumu kɔnɔna na n'u bɛ u ka tɔnw kɔnɔna na n'o ye lafasatɔnw ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko CEDEAO ko an bɛ se k'a fɔ ko a ko kɔni kɛra mɔgɔw bolo baara ye ko kuma caman na n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ni Niger jamana ɲɛmɔgɔw n'u to Niger ka fɛn dɔ fɔ Mali ma n'u taara Faransi ta kɔrɔ u bɛ fɛn dɔ fɔ ko k'a lajɛ ko fɛn minnu ye nin n'a ɲɔgɔnna gɛlɛyaw ye k'a ka se ka bɔ ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ ko sabula ko jamana kɔnɔna na ko n'i ye Mali kununko lajɛ ka Mali bi lajɛ k'i b'a dɔn k'a fɔ fɛn min kɔni ye gɛlɛya ye olu donnen don ko ni gɛlɛya bɛ maa min kan waati min na k'i b'o tigi de dɛmɛ walima i b'a tigi de sugusugu fo ka taa firi a n'u ka bi ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'u b'a jira jamana den bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ INTM n'o ye Union nationale des travailleurs du Mali ye ko olu kɔni bɛ jamana min bɛ tali kɛ gouvernement kan k'u b'a kɔkɔrɔma don a ka baara bɛɛ lajɛlen na ko gouvernement yɛrɛ kun ye a fɔ n'o ye an ka marabagajɛkulu ye ko wulikajɔ minnu bɛ yen nɔ jan ko bɛnkan sɛbɛn min kɛla Mali bɛɛ ni keleya ko la Algérie jamana kan ko o na don ba la ko ni o dun donna ba la i b'a ye k'a fɔ min ye gɛlɛya caman bɛ yen nɔ ko o bɛ duga kɔsɛbɛ in na min ye a ka ɲɛfɔliw senfɛ ko kunnafonidi dɔ senfɛ ko ale yɛrɛ a jira k'a fɔ ko Mali ka wulikajɔ k'a kan ka sinsin a kan ka bama fɛn min kan o de ye hali bi an ka se ka yɛlɛma hɔrɔnya kɔfɛ san 61 an ka se ka jɔ an yɛrɛ kolo la ko kana sira dɔw bɛ yen nɔ olu ka se ka sabati ko n'i ye Mali lajɛ ɲɛdankɔrɔ la k'o kan ka sɔrɔ min ye dɛmɛbaw ye ka fara Mali yɛrɛ finitigiw kan olu kan ka wulikajɔba de kɛ walasa hali bi min ye basi ka se ka banba ko ni CEDEAO jamanaw lajɛ ko olu ka wulikajɔ ani u ka kungirinnaw ko u bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ fɛn de ye fɛn bɛ Mali dɛmɛ nin waati in na ka bɔ a ka nin gɛlɛya kɔnɔna na k'u ka minisiri ye min fɔ Niger minisiri min bɛ u ka jamana dɛmɛ wɛrɛ ko ɲɛnabɔli kama ko a ye kuma purutulen fɔ k'a da ye farakɔnɔ bin tigɛ k'u bɛ a fɔ Nigerkaw ye ko u jansere ka kanga don bɔrɔ kɔnɔ k'a di CEDEAO ma ka k'a di farafinna jamana kelen-kelennaw bɛɛ lajɛlen ma an ye sigiɲɔgɔnma ye an ye baara kɛ ɲɔgɔnma ye an k'an kɛ kungirinna kelen ye wa ko n'a kɛra maa dɛmɛ ani o n'a ɲɔgɔnna ko k'a bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye Yakuba Kakile ye a ka kuma na a y'a jira k'a fɔ ko Gambie n'a fɔ bi Faransi jamana Allemagne jamana ani min ye Europe jamanaw bɛɛ lajɛlen ye k'u kan ka fɛn min kɛ u ka wulikajɔ ye k'o de ye Mali dɛmɛ walasa an ka se ka bɔ ni gɛlɛya kɔnɔna na ko kalo 18 min bɛ yen n'u bɛ k'o fɔ ka o bɔgɔrɔ dɔn k'a fɔ ko ni Mali ye kalo 18 tɛmɛ bɛɛ k'a fɔ ko o bɛ kɛ ni adamana gɛlɛya ye ko sani u k'a kɛ o kuma fɔli ye fɛn min b'a to Mali bɛ se ka dɛmɛ k'a bɔ ni gɛlɛya yɛrɛ kɔnɔ sani nin waati bɛɛ lajɛlen ka se ka taa an sigilen ta ko e ko an t'o baara boloda karamɔgɔ Ture wari min bɛ ka digi na nin ko ye sɛbɛn Niger nin ko ye sɛbɛn sɛbɛn min bɛ yen n'an y'a sama ka bɔ l'indépendant kɔnɔ min ye Musa Sadio Kamara ale de y'a fasigi l'indépendant fasigi jɛkulu karamɔgɔ Ture ayi ka kuma tɛ kɛ dɛ wɔrɔ ka kuma tɛ kɛ ne ko Niger munna Niger nin waati laban in na Niger bɛ ka kuma dɔw ta ka Mali sɛgɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ka bali na ayi ɲɛ don bɔrɔ a bɛ ka bali na ɲɛ don dama de don foyi wɛrɛ tɛ ayiwa baasi t'a la ne ba binna ni yiriba binna bali n'u yɛlɛ la ayiwa yiriba binna yiriba ma bin nka yiriba kɔni a b'a kɛrɛ kan dɛ a b'a kɛrɛ kan yiriba b'a kɛrɛ kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ walasa yiriba ka se n'a dun taara kɛrɛ kan bali n'u bɛ se ka ye ɲɔ ni Niger jamana ka to ka bɔ sanga n'a ka waati k'a da sago fɔ an ka Mali ma dusukasi don dɛ ayiwa Mamadu Bɔrɔba Konate an bɛ diɲɛ laban tile min na ko ninnu bɛ kɛ n'hakili de ye o kɛlen tɛ ka bɔ ka kuma fɔ wa Mali m'u jaabi wa Abdoulaye Diop m'u jaabi wa kosɛbɛ Yakuba Kakile m'u jaabi wa jaabi wɛrɛw bɛ kɛ o baasi t'a la nka fɛn minnu ni fɛn minnu de don a maɲi ani ɲɔgɔn cɛ a maɲi ani ɲɔgɔn cɛ o de ale de maɲi ani ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn kɔrɔtigɛ ni ɲɔgɔn sama a maɲi ani ɲɔgɔn cɛ hali dɔɔni karamɔgɔ Ture min bolo don Mali Tribune min ye 75e assemblée générale ni o bɛ kɛ Nations Unies na a yira k'a fɔ ale kɔni dayɛlɛla ka kɛ ni tarata tɛmɛnen ye tuma min na n'o kɔni kɛra sa nin kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ Lamɛriki jamana na kɛrɛnkɛrɛnnenya na u ka dugu la u bɛ min wele ko New York o kɛnɛ min sigi san o san min ye diɲɛ maramasa yɛrɛ dama olu bɛ fara ɲɔgɔn kan yaasa ka taa
k'a kuma diɲɛ kan ka tɛmɛ sira min na a kan ka boli sira min na ko o de la sa min ye an ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ Mali ani jamana wɛrɛ ko kɔɲɔ ɲɛnabɔli ma ni o ye Abdoulaye Diop ye ale kɔni sera kɛnɛ kan ka ban yaasa min kɔni ye ka kɛnɛ kɔni fura sɔni minisiri ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga sɔni ale ka se o de la sa minisiri Diop ani min kɔni ye CEDEAO yɛrɛ maa ɲɛma Nana Ado Afugo ani ale ye ɲɔgɔn ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye Wuranda ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ Wuranda ani jamana wɛrɛ ko kɔɲɔ ɲɛnabɔlen ma ani o ye ɲɔgɔn ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Russie ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ Russie ani jamana wɛrɛ ko kɔɲɔ ɲɛnabɔlen ma Abdoulaye Diop ani olu ye ɲɔgɔn ye ani min ye Macky Sall ani o fɛnɛ ye ɲɔgɔn ye ani min ye jamana ɲɛma caman ye o tuma min na nin kɔni kɛra sa a yira mɛ k'a fɔ min ye Choguel Kokala Mayiga ale kɔni kan ka kɛ Ameriki jamana na bi wa a yira mɛ k'a fɔ bi sibiri kuma de kan ka di Choguel Kokala Mayiga ma Wasiri Kɛba ale y'a yira k'a fɔ ko min kɔni ye ko ni kuma kɔni dira Choguel Kokala Mayiga ma nin kɛnɛba in kɔni k'a tigɛ basi ye k'a fɔ ko nako bi kɛ a la ka sababuya kɛ Choguel Kokala Mayiga maa si ka bagabali o tɛna bɔ a hakilila kan min kɔni bɛ a kun n'a k'a kɛ min kɔni ye ko fasodenw kɔni u sigilen don ka Choguel Kokala Mayiga lamɛn yaasa a bɛ se ka dimi bɔ fasodenw na cogo min na ne fasiri kɔni kɛra Ousmane Mamani fɛ Mali Tribune min ni Ousmane Mamani ye an b'a fɔ Mali Tribune an ye fɛn min fɔ maaw n'i y'i sigi kuma dɔ k'i wuli kuma dɔ kɔrɔba ni maa i jugu ka fini ye i teri kana bɛɛ i bɛ siran ne tɛ ka don balan kɔnɔ bɔ ni sɛbɛn ye fɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko le matin ko min ye an ka kiiri tigilamaw an b'a fɔ fɛn min ma k'a fɔ conseil supérieur de la magistrature ko olu ye sigi dɔ kɛ ka kɛ ni min ye tarata septembre kalo tile 14 san 2021 ko o sigi in senfɛ min ye colonel Assimi Goïta camancɛ fanga ɲɛmaa ko a y'a ka hakililaw di a y'a ka fɛla di an b'a fɔ fɛn min ma tubabukan na ko carte blanche a y'o de di min ye an ka kiiri tigilamaw ma maa o maa bɛ yen ko e ye dunkojugu ye nangaraba zunba kulew ko ka u minɛ k'u dɛrɛ ka taa fɛn min ye faso ka wari min bɛ yen n'u y'a dun u k'an bisi ka bɔ u gɔnɔnw fɛ k'o baara yɛrɛ daminɛna ka ban n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ wulikajɔw kɔni a bɛ ka boloda gun bɛɛ lajɛlen kan min ye Bamakɔ yan nɔ min ye maa caman bɛ yen nɔ olu tɛ se ka ye pankoti kɛnɛ ala a dafara la a fɔra n'u yela ye u ka bogo don u la u sama k'u bila ka na u ka so kɔnɔna na ayi dɔw olu tɛ se ka furaji dɛ fini sa parce que b'a ko fɛn min ye colonel Assimi Goïta ye ko a y'a jira k'a fɔ min ye dunkojuguya ye ale ni ɲangibaliya ko o tile banna min ye maliden ye maaw sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ la maaw sɛbɛkɔrɔ ɲɛni na i bɛ se k'a dɔn i bɛ se k'a bila i kunna cogo di jamana min kɔnɔna na jamana den fanba i b'a ye k'a fɔ gɛlɛyaba b'u olu kan minnu ye sɔrɔ fanfɛlaw fɛ a dɔw la i b'a ye k'a fɔ dugu dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ fɛn min ye dugu yɛrɛ kan ka sigi ni fɛn minnu ye janko kɛnɛya siraw kalanko siraw i b'a ye k'a fɔ ani fɛn minnu bɛ kɛlɛ sɛbɛn fura ɲɛnabɔw kan i b'a ye k'a fɔ o si tɛ fɛn ɲɛnabɔlen dugu kɔnɔna na nka fɛn min ye o jamana kelen kɔnɔ maa dɔw bɛ yen olu bɛ faso wari jamajɛ wari foroba wari u b'a dun n'u tɛgɛ fila ye wa foyi tɛ bɔ a la ko fɛn min ye o ye ko nin ye o de bannen a ko fɛn min ye lakanabaaw ye olu bɛna u ka jɔyɔrɔ fa kiiri tigilamaw fɛn minnu ɲininiw fɛ o de ye k'a fɔ sɛbɛnfura minnu bɛ yen nɔ cakɛda minnu bɛ n'u ka baara ye sɛgɛsɛgɛli ye jamana yɛrɛ bolo kan hakililajigila o dɔ o ye vérificateur général ye o dɔ fana o ye haut clé ye ani cakɛda wɛrɛw olu mana sɛgɛsɛgɛli kɛ fɛnw mana jɔ maaw la ka ban u ka a sɛbɛnfuraw n'a dila ale ma ale b'a tɛgɛ bila joona joona walasa ka se ka di kiiri tigilamaw ma maa minnu bɛ yen k'a fɔ ko olu ye nin o kuma sinaw kɛ u ka se ka wele k'u dara ɲini ka sɛgɛsɛgɛli k'a tugu la n'i minɛna k'a fɔ ne minɛna n bɛ taa kaso kɛ o t'a bannen fɛn min ye jamana wari ye i ye wari min dun dɛ wari i b'a sara de olu b'a kɛ avec intérêt 100% n'i ye 50,000 dun n'i minɛna i bɛ 20,000 sara parce que n'o 50,000 bɛ jamana bolo sama sara fɛn min ye ko ca a bɛɛ tɛ sɔrɔ dɔw kɔni bɛ minɛ o la parce que b'a ko
ko ni y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye lakana tigilamɔgɔw ye n'olu y'an ka wolomasiri tabaw ye ko olu fana na u jɔyɔrɔ fa a ko siratigɛw la sabula an bɛ don min na i n'a fɔ bi maa minnu ni maa minnu bɛ yen n'olu tɛ se ka taama o dɔnna dɔw bɛ yen nɔ olu minɛna ka ban olu bɛ latigɛ kɔnɔna fɛn min ye olu kiiri tigilamɔgɔw ka ɲɔgɔn ye walasa u ka se ka kiiri o dɔw musow b'o la olu bɛ boli cɛmanw fana b'o la olu mɔgɔ kura n'o y'i bɔ a la ko fɛn min ye wulikajɔ ye k'a bɛna banba ko sabula ko bɛnkɛla fɛn min kan ko o de ye malikura ye malikura tɛ se ka jɔ abada k'a sɔrɔ yuruguyurugu dungo juguya o bɛ jamana kɔnɔna na ko mali ko a na furan k'a ko k'a jɛ kolonɛli Asimi Goyita a kɔni ye nin fɔ min ye an ka jamana kɔnɔna na fɛn min bɛ tali kɛ kiiri tigilamɔgɔw olu ka wulikajɔba kɛnɛ kan n'o ye conseil supérieur de la magistrature ye a ko n'i y'a lajɛ wari min bɛ yen k'a fɔ ko o bɛ folofolo sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ san dɔw la sɛbɛn wari miliyari 18 sɛbɛn wari miliyari 21 ye k'i b'a sɔrɔ sɛbɛnfuraw yela k'a fɔ minnu bɛ yen k'a fɔ ko folofolola k'o bɛ taa jɔ o hakɛ de la san kɔnɔ n'i y'o lajɛ k'o ye majɛba de ye jamana ma sabula sɔrɔ siraw lakana sira ka taa se fɛn caman bɛ yen nɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi yiriwa ka taa se dugubaw ka se ka olu bila ɲɔgɔn na i b'a ye k'a fɔ dugujɛniw ni dugubaw hali sira ko u bɛɛ ye gɛlɛya ye ko nin wari minnu bɛ panapana dun nin wari minnu bɛ panapana sɔrɔ ko n'o dola a dondaw fɛ e ko gɛlɛya dɔw to tɛna se ka wuli fiyewu sabula n'i y'a ta k'a lajɛ sɛgɛsɛgɛliw ni fɛn caman bɛ yen nɔ o gunna maa caman na kabini san 1968 k'a ta o waati la ka n'a bila bi la ko sɛgɛsɛgɛli gunna maa dɔw la nka caman bɛ si ma bɔ ko a dosiw bɛ nin y'a bɛ wuli k'a fɔ a ma kɛ n tilela a kɛla waati min na ni président e tun tɛ président ye walima a kɛla waati min na nin fɛnkɛ tun bɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko o bɛɛ lajɛlen ko nin ye o bannen de ye pewu-pewu. Nin ka ɲi. Nin ka ɲi. Wulikajɔ n'a bɛ kɛ tiɲɛ kan a ka ɲi nka n'a bɛ kɛ wolomali kan a man ɲi. Bɔrɔba nin mun daminɛtɔ filɛ nin ye nin ko nin daminɛnen dɛ. Ayiwa karamɔgɔ Ture ne hakili la n ko o don yafa kɛra dɔw ma. Sɛbɛnw t'i bolo yan. A sɛbɛnw bɛ. Ni sɛbɛnw b'i bolo e bɛna s'a ma o tɛ wele da maa si t'i ka foto dun ne da ye. Turulakaw bɛ siran o. E tɛ siran foyi ye. Wa ne tun sira e dun ko mɔgɔ t'a ka foto dun ne da ye. Ne bɛ fɛ ka mun fɛ Bɔrɔba ta tun bɛ connaître très mal. I b'a demander mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ta ɲininkali ko la. Bɔrɔba ni saya dugu jɛra ka ban balo tɛ yen ni mɔgɔ bɔra so diɲɛ don o don ne b'a bila n kunna n tɛ segin bilen ne ka conception ye. O bɛ kɛ Ture dɔw ye. Ture dɔw bɛ yen. Hakɛ to n bɛ se ka tila ka kuma na. Karamɔgɔ tila ka kuma na. Filanan ye min ye Bɔrɔba adamaden kan ka limaniya an nana diɲɛ na an t'a kalama i sara i t'a dɔn dɛ. Donc i bɛ sa kungo wa i bɛ sa so wa i t'a dɔn. Bɔrɔba ne ye janjo caman kɛ mais kuma t'o yɔrɔ nɔfɛ bi. Ne bɛ taa yɔrɔ dɔw la ne bɛ taa kɛlɛ kɔnɔna na yɔrɔ dɔ la ni e ye yɔrɔ mankan mɛn e bɛ boli yɔrɔ ka taa fo yɔrɔ jan de. Karamɔgɔ Ture ne bɛ Ture caman dɔn n'i y'i sen tu dɔrɔn. Misali di. Ayi ne t'o di bɛɛ b'o dɔn. Ayi bɛɛ b'o dɔn sa. Turelaka minnu bɛ yen. I tɛ se k'a fɔ. Ne sen tu la n'u bɛ boli dɔrɔn de don. I tɛ se k'a fɔ c'est bon. Ɲɛmaaya dira aw ma. Min jumɛn ɲɛmaaya. Ɲɛmaaya ma d'aw ma. O jumɛn. Mali ɲɛmaaya ma d'aw ma. Jɔnni ma. Turelakaw ma. Vote de bɛ yen sisan. Vous dites ça. Non, mais tu es en train de faire des confusions, c'est pas possible. Ah bah, vote de lui. Vote de lui, quoi. Vote de lui. Ala ye tiɲɛ bange. Ala sɔnn'u ma. Ala y'o kɛ. Walahi, suma walahi. Bɔrɔba, fɛn dɔw bɛ yen nɔ, olu c'est très naturel. Lahara ko to yen quoi. O kɛla e yɛrɛ ɲɛna. Bɛɛ lajɛlen y'a fɔ ko cɛ kelen min bɛ yen nɔ, an ka jamana indépendance ni bi cɛ n'a ye fanga kɛ n'a ka fanga ma dafa ni kalo damadɔ y'a jɛ nka ni baara dafara n'a furumuso ka hɛrɛ ye Mali fan bɛɛ sɔrɔ o ye Amadu Tumani Ture saya y'a minɛ kɛlɛmasa de don. Moi je ne connais pas, est-ce qu'il y a un général Keita Konate n t'o dɔn. Général Konate Keita jama bi. I n'a fɔ jɔnni. An ka général yɛrɛ bɔ yen. Ayi sa. Ayi an kana taa yɔrɔ jama ne kuma président de kan. Ayi. Général ka fɛngɛ quoi. An ka kuma président kan. Président. Baba Modibo Keita. Modibo Keita, je confirme, il a été un bon président pour le Mali. Non. Ayi. An jɔnni. O b'a bɔ. Modibo Keita yɛrɛ bi. Ne bɛɛ ka fɔra la sisan o tun bɛ kasi de. N'a wulila sɔgɔmada fɛ u bɛ na dugu kuluba muso bɛ kule ale yɛrɛ bɛ to kasi la so kɔnɔ sira bɛ tigɛ pendant tout ce temps. Jelimuso yɛrɛ tun bɛ so kɔnɔ yan.
Ni jelimuso tɛ i b'a sɔrɔ politigi bɛ yen. Kɔrɔba an ka taa ni sɛbɛn ye. Karamɔgɔ tun e tɛ bamanan e tɛ sinankunya kulo ye. Ayi e tɛ jamana e tɛ jumɛn. jamana ɲɛmaa kuturu. Jamana kuturu jumɛn. donc jelimuso de tun bɛ taa a kunu wa. A kun b'a kunu kɛ. E t'o kalama. Ni jumɛn ye janjo wa. E tigɛ don. Karamɔgɔ Ture. Ne bɛ n bolo don. Min kɔni ye Mali Tribune halisa min ye Mali kiri tigilamɔgɔw ye u bɛ wuli ka jɔ la yaasa min ye yurugu-yurugu ani dunkojuguya o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min na min ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ko a ka pankurunko k'a kɛ mɛ ko komi ne mun y'a dɔn. Dugu wuli avion. Na mun y'a dɔn mun de avion ye sa. A bɛ sɔn fisaya dɛ. A ye wɔsi duman caman kɛ n'a ye. U caman b'a kɔnɔ jɔ kun ni fɛnw bɛɛ tɛ tagabe la. Bɔkɔrɔba. Il faut rectifier. Non, il faut rectifier. Tagabi. Awɔ. O kɔrɔ. Bamanankan tɛ. U bɛ taa ni ka segin la a kɔnɔ o de ye tagabi. Non. O kɔntali ba parani ya bamanankan bɔkɔrɔba. Karam. Tu ma parani ya bamanankan. Segu ka. E bɛ Segu dugu jumɛn na? Segu Suba. Segu Suba a tɛ bamanankan yɛrɛ fɔ. Cogo dɔ aw ka jɔ. A ko wa bɛ ko mun da? Aw tɛ bamanankan fɔ. Moi je suis professeur agrégé en bamanankan ɲinɛ o san 11 ye. Non m'o kalan. Donc, au tout. Mon calme. Et on va me boire bien, il faut rectifier. Il faut rectifier. Mon calme, il faut boire bien. Avec nous. Ok. Tu retires le mot oui ou non? Ok, je retire. Merci, encore. Karamɔgɔ Ture Mamina n'o kɔni kɛra min ye Mamadu Kamara n'ale tun ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale nakɔrɔma ye a ka maa manjikun don ko waati tɛmɛnenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya marisi kalo la san 2020 sa kiri tigɛlamɔgɔ kɔni tun ye Mamadu Kamara wele yaasa k'a ɲininka min ye pankurunko in ye a sɔrɔmɔɲɔnko a bɛ mun dɔn a la ko nka a yira k'a fɔ suko ani dugusajɛ cɛ kiri tigɛlamɔgɔ kɔni ye Mamadu Kamara to yen ka taa ko nka a ye mɛn k'a fɔ min ye pankuruzanko ani Mamadu Kamara a da bɛ yurugu-yurugu ko minnu na ko n'i y'a nafolo bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ayiwa ko a bɛ t'i jɔ min ye sefa wari miliyari 56 o n'a kunkanfɛn ye karamɔgɔ Abudu Ture. Sefa wari joli? Miliyari 50 miliyari 28 a n'a kunkanfɛn. Miliyari 28 a n'a kunkanfɛn. 28,5 milliards de francs. Wari ko min b'ale nɔfɛ. Parce que miliyari kelen. Avion in b'a la. Awɔ fɛn wɛrɛw b'a la. Ani an ka fitigilakaw ka minɛnko ni fɛn wɛrɛw. Awɔ. Mais miliyari kelen. O ye miliyɔn 1000 ye. Miliyari mun tununi b'ale yɛrɛ kelen nɔfɛ minnu n'a da fɛ. U sigama la min na komi kirimakɛw. Awɔ. Miliyari 28. O n'a kunkanfɛn. Wari banna. Naam. Karamɔgɔ Ture. Ne. Kabini o kɔni kɛra sa. Min kɔni ye Faranjara fanga ɲɛmɔgɔ kɔni nani. Olu kɔni ma ko kɔni bila dagirinna. Olu y'a yira k'a fɔ maa o maa bɛ yen faso nafolo ne y'a ŋanamu i kɔni ma a bɔ dɛ. Yaasa k'a di faso ma. Karamɔgɔ Ture o kɛlen sa alamisa tɛmɛnen ni o bɛ na min ye sɛpitɛmburu kalo tile 23 san 2021 kiri tigilamɔgɔw u ye Mamadu Kamara wele k'a ɲininka a dalakan na o kɔni ko Mamadu Kamara e kɔni tɛna se ka taa so bilen dɛ. Kasobonba la. U na ɲɔgɔn ɲɛnajɛ ye o naam. U y'a sɛnsɛn ka taa bila kasobonba la ko hakilila jiginna min ye Sumelu Bube Mayiga ye ale fɛnɛ minɛna nin ɲɔgɔnko la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Madame Buhari Fili Sisoko ale fɛnɛ minɛ nin ɲɔgɔnko la wa ye mɛn k'a fɔ ko maa caman fɛnɛ bɛ yen min ye kiri tigɛlamɔgɔw ye olu bɛ k'a yira k'a fɔ don n'a nataw la i bɛ k'ale nakɔrɔma caman olu bɛna minɛ yaasa jamana a ka dɔrɔmɛ kelen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ se ka segin jamana ale kɔrɔmɔ cogo min na. Ne fasiri kɔni kɛra Seydou Jara fɛ min kɔni ye l'indépendant. Mamadi Bɔkɔrɔba Konatɛ tuma dɔw la maaw bɛ kɔrɔtɔ kojugu bamananw yɛrɛ ko ka kumasenw fɛ ko kɔrɔtɔ kojugu ala ma ko de bɛ na ni gajɔli ye n'o tɛ ni su kola o ye suma ba wololen ye min tɛ ka don balan kɔnɔ ko sɛbɛn ye fɛn min bɛ n'an kama ko l'indépendant ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko gɛlɛya bɛ Mali sirakunw na janko yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'an k'u ma ko péages ni barrière bɛ jigin barrière bɛ yɛlɛ maaw bɛ tɛmɛ u bɛ tɔrɔmɔɲɔni sara k'i b'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ nin yɔrɔw la maa ko ni sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a lajɛ ko yɔrɔ minnu ni yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ko sɛgɛsɛgɛli kɛra olu nɔfɛ ko ni a jɔra u la u bɛ yɔrɔ caman bɔ péage jamana yɛrɛ bɛ tike min dilan ni maaw kan ka taa ni ka segin kɛ n'u kan ka wari sara u la i b'a sɔrɔ tuma dɔ la tigi wɛrɛ jɛlen bɛ baarakɛlaw yɛrɛ fɛ o fana bɛ feere
fasiriba ko min ye nin n'a ɲɔgɔnna gɛlɛya ye olu ye a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn min bɛ tali kɛ minisiriso min bɛ yen nɔ ni o bɛ taamako ani jamana baarabaw olu kunna i b'a ye k'a fɔ baara in bɛɛ lajɛlen nuguru bɛ don o yɔrɔ de la kosɛbɛ ko ko gɛlɛya bɛ yen gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na tuma caman i b'a ye k'a fɔ maaw y'a jira k'a fɔ ni yurugu wale minnu bɛ yen n'olu b'a kɛ ko tuma dɔw la u yɛrɛw seko t'a la o ko sabula ko fɛn min ye hakɛw ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na fɛn minnu kan ka kɛ olu ye i b'a ye k'a fɔ ko o hakɛw tɛ olu ye a dɔ ye min ye jamana kɔnɔna na minnu bɛ i n'a fɔ bi ni maa minnu tɛ AMO la don AMO la ni maa minnu tɛ INPS la don INPS la sabula ko makamaba ko o de kɛlen bɛ ka olu jɛ u ka nin baara in kɔnɔna na tuma caman na sirakun na gɛlɛya bɛ olu sɔrɔ nka min ye AMO ni INPS ye ni denmisɛnninw banana ni muso banana ni fakɔrɔ ni bakɔrɔ banana olu kan ka furakɛ musaka min na n'o o farila don o don musakaw ka so sara kuran sara ka taa se fɛn wɛrɛw ma i b'a ye k'a fɔ min bɛ di k'a tɛ bɔli kɛ hali dɔɔni ko u bɛ se k'a jigiya k'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu minɛna n'a ɲɔgɔnnaw la ko a dɔ la ko tuma dɔ la i b'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni u ye nin na kɛ i b'a sɔrɔ ko ni gɛlɛya de bɛ u kan u yɛrɛ ka fɔ ye fasiriba ko ko n'i y'a ta k'a lajɛ gɛlɛya kɔni o nun bɔlen bɛ sabula o bɛ kɛ majɛba de ye jamana yɛrɛ ma n'o y'a sɔrɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi k'a fɔ ko nin n'a ɲɔgɔnna gɛlɛya a bɛ se ka wuli k'a sɔrɔ a ma kɛ ni fɛn wɛrɛ ye jamana ɲɛmɔgɔw n'o y'a sɔrɔ u kan ka don AMO de la sabula u ka don AMO la u ka don INPS la n'olu bɛ fitinin min tiɲɛ jamana kun u ka tige parallèle dilanni ka tige wɛrɛ dilan ka tige sina dilan ka ladege dilan k'a feere o mun tiɲɛ jamana kun ka ca n'o ye. Karamɔgɔ Ture. Pas de commentaire. Parce que b'a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ don min na i n'a fɔ bi ko u kɔni ye maa caman ɲininka ko minnu bɛ yen nɔ ko ni u bɛ nin ko ɲɛdɔn kosɛbɛ ko u ka ɲininkaliw senfɛ k'u y'a ye k'a fɔ maaw kɔni caman bɛ ka nin gɛlɛya kelenw de fɔ k'a bɛ ɲini jamana fɛnw fɛ jamana yɛrɛ ka min ye ɲɛda ɲuman sɔrɔli o kama kow kana kɛ ko panapanalenw ye ko faragan ka kɛ min ye maa ninnu ye u bɛ baara min kɛ a wulikajɔ barika ka bon sabula o kɛ yɔrɔ min na ko poste contrôle o ni maa minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye finitigilakaw ye kuma caman bin bɛ k'u kan kuma caman u bɛ kasi caman sɔrɔ u ka ko ni wulikajɔ kɛra joona walasa hakɛw ni fɛn minnu bɛ n'olu ka ɲi n'u ka sabati n'u sabatila bɛɛ fɛn caman bɛ yen nɔ o tɛna se k'o kuma fɔ nin ko ye sɛbɛn ye an ye min sama ka bɔ l'indépendance kɔnɔna na min ye Fali Kulubali da fasi l'indépendance fasi jakula mo fo ko wale nyuman do bara mo awlu tere ni be molo do la référence a ko kiriko koni ko faso de jama me o te ka famuya awo ka sogo yake min woni ye ko kiri tigala mo wulle do ni wati la wayna ya sa min ye yurugu ye ale bi se ka kele ka bo an ga jamana kono cogo mina sharia soso da mi se ka sigi o la cogo mina ka bo an ga jamana kono ko de keme sababu ye kiri tigala mo olu ko me wuli ka jola sanga na ka wati min woni ye ko tigima jamani ka olu ko mena ya sa ka olu datugo ko nga ko min na me faso do la hakilla fla la oyedi dɔgɔkun in kɔni kɔnɔ a yira k'a fɔ an ka farajɛla fanga wasabilo maaw ni o ye CNT olu kɔni ye sariya kisɛ dɔ kɔni wote k'a yira k'a fɔ maa o maa bɛ yen n'olu ye fanga jaso kɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita la min ye utukalo tile 18 san 2020 sa ko yafa kɛra olu ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen maa minnu ye fanga jaso fɛnɛ kɛ bandaw la mɛ kalo tile 24 tɛmɛnen san 2021 ko yafa kɛra olu ma karamɔgɔ Ture awɔ yafa kɛra mɔgɔ kɔrɔ minnu ye coup d'état kɛ u tɛna nɔ minɛ don n'a nataw la jɔnni ye yafa kɛ u ma farajɛla fanga wasabilo ma CNT o se b'u ye wa ne fɛ a si tu kalata in kɛra cogo jumɛn na ɲɛma kalata in a kɛra cogo min na min ye o kɔni ye a yira k'a fɔ fɛɛrɛ ka tigɛ joona ka sababuya kɛ min ye an ka sariya an ka jamana sariya kɔlɔsili sunba ni o ye constitution ye a sɛbɛn m'o la k'a fɔ min kɔni maa o maa n'i ye fanga jaso kɛ yafa yɛrɛ de tɛ se ka kɛ e ma cogoya si wa min kɔni ye i ni ɲangili min ka kan sariya fɛ o ɲangili kɔni o bisa kɔni bɛ ta ka da i kan karamɔgɔ Abudu Ture ko nin kɔni kɛlen min ye fasoden caman ye olu tɔɔrɔla olu y'a yira k'a fɔ n'i ye kasobonba ta a falen don maaw la maa minnu bɛ yen n'u ye sariya sɔsɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen n'i taara boli a falen don muso la k'a sababuya kɛ mun ye u ye baara kɛ baara min ni sariya sɔsɔ don ko n'a yira k'a fɔ sariya sɔsɔla fila yafa kɛra dɔ mɔ ka dɔ to yen ko a laban a tɛ komi kiri a tɛ ka boli a boli cogo la kiri fangalima
fasirike ba ko ya yira ka fo ko min woni ye ma chamanye ne mai woni me ka fo baruda chamana amunu kuma me sina doni ko alaba ko ne mai woni ko ma chama woni mina bo ka fo nu dabara chamanye ka so go de go kiribe ka bara ko ne chugo mina ko faso de chama me ku te ka fo ide famia kiri ka tabulu la ko nyonde mamunu me ka so bombala ya fa kera ku de takelo mo chugo mina ko ya fa fene kuma ngake ulumoti mamunu me buli ko ya fa kera kudeta kala mo chugo mina ko ya fa fena kunga kanga ke ulu moti joni ba mo foto parce que ba ale be jarayi la référence qu'on krama butu be jara e ko ni ko fitu ko ikene mo na ko tikene de mo bu ka so mai ngona ina ya santan sam gai o mai lu bo kana masuza anti to suno no ko te e ya tuni ya te be jamu jara be suno te be jara donc Tiano fɛn minnu bɛ yen nɔ ni o ye sariya sɔsɔw ye wali bɔgɔba kɔnɔ tuma dɔw la i ka kuma latigɛ tɛ sariya sɔsɔ bɛɛ ye sariya sɔsɔ ye nka n'i y'a ta k'a lajɛ an ka u bɔ an k'u bila ten an k'a bɔ ka bila n'a bɛɛ kɛra bɔ ka bila ye a bɛ kɛ baara ye dɛ. karamɔgɔ Ture n'a kɛra yafa mɔ ye yafa fana kan ka kɛ bɛɛ. maa de bɛ amnistie 27 septembre a ka ca i b'a hakɛ dɔn wa. n k'a hakɛ dɔn. voilà donc o ye fɛnw de ye fɛn minnu tɛ kagirafubaw ye fɛn minnu tɛ fɛn ɲɛnamabaw ye voilà donc olu ɲɛfɔli ko mɔgɔ dɔw ma nka minnu ye zuba kuruw ye minnu ye nagarabaw ye minnu ye maaw jɔ k'u fa u ka wariw nɔfɛ olu dɔw bɛ se ka bɔ ka bila cogo di. minnu fana ye fangajɛ so kɛ. u fana bɛ a bɛ an ka jamana sariya sunba kɔlɔsili soba ale yɛrɛ de ye sinsin fangajɛ so kan n'o ye kuruta ye. minisiri minnu bɛ justice kunna a bɛ kiri ko ɲɛdɔn wa tigilamɔgɔ dɔ wa. n'o y'o ye ka ban aw t'a to cogo la wari bɔbɔba Konate bɛ kɛ ka don balan kɔnɔ ni bɔnni sɛbɛn ni an ko ma kabako faduli ɲa fɔ fana kaba ko fɛn min ye gɛlɛya ye ko a kɛla janko commune 2 la kin min bɛ yen nɔ an ka ma ko ɲare la ko pharmacie min bɛ yen nɔ ni o ye fura feere yɔrɔ min bɛ an ka kindaw la ko mun bɛ n'an b'a fɔ ma ko konga ko fɛn min ye yɔrɔ kɔlɔsiba ye ni o ye gardien ye ko a ye kusukusu kɛ ni se wari 500 ani min ye 8,000 a n'a kunkanfɛn ye ko in bɛɛ lajɛlen kɛla sibiri tɛmɛnen ka kɛ ni sɛbɛn kalo tile 18 ye min bɛ tali kɛ wulikajɔ kɔni kɛra ɲɛfɔlikɛla polisilakaw ye waati labanw na yɔrɔ min bɛ min ye ɲare la an ka ma ko titi ɲare k'i b'a ye k'a fɔ binkani wari in kɔni a kɛra o yɔrɔ de la ɔ maa wɛrɛ m'a kɛ dɛ min ye yɔrɔ yɛrɛ kɔlɔsiba ye gardien ko ale de ye nin baara in kɛ ko in bɔ kɛla kalama cogo di sɔgɔmada fɛ min ye wari ko ɲɛnabɔba ye comptable ale sera baara yɔrɔ la waati min na ko u y'a ye k'a fɔ yɔrɔ kɔni a yɔrɔ dakarilen bɛ min ye wari yɛrɛ ye u bɛ bila yɔrɔ min na wari fana tɛ o yɔrɔ la u taara ka taa lajɛ diɲɛ laban tile in na ni maa min ma fara sonyɛli ma i bɛ malo sabula minɛn caman bɛ yen minnu bɛ nin n'a ɲɔgɔnna wariyaw ka a da kɛnɛ kan caméra de surveillance haraba u taara ka taa o jɔw bɔ k'o lajɛ u y'o lajɛ yɔrɔ min na u ɲɛ b'a la gardien yɛrɛ dɛ ale de bɛ ka da gosi k'a ci k'a kari a y'a kari waati min na wari min tun bɛ min ye kɛsu kɔnɔ wari caman tun tɛ nka kɔni a ye kusukusu kɛ n'o ye n'i y'a ta k'a lajɛ nin waati laban kow la a bɛ maaw sɔrɔ kɔrɔ kamanagan sabula n'i y'a lajɛ kuma dɔw la min ye yɔrɔw ye maaw bɛ kanaba ta ka bila yen nɔ walasa kana a ka se ka sabati nka lakanaba n'o yɛrɛ kɛra wari taba ye i b'a ye k'a fɔ min ye ni ji ye jifilɛ sara ka ban ani ba u bɛ sɛbɛn kɔrɔ kamanagan o de b'a a to mɔgɔkɔrɔba kuma dɔw la maaw k'u hakili t'u yɛrɛ la sabula maajugu maajugu cayalen bɛ wari min bɛɛ lajɛlen 100,000 ni 900 ani 270 ani 8 miliyɔn 100 tɛ miliyɔn 200 tɛ soni yɛrɛ ma ɲi nka ni i mana boli nɔfɛ i bɛ minɛ nin kun ye sɛbɛn min bɛ yen n'a y'a sama ka bɔ kabako kɔnɔ mɔgɔ min y'a sɛbɛn o de ye Bujara ye mɔgɔba soni ma ɲi i tɛgɛ don karamɔgɔ Ture ne bɛ n bolo don kabako fadumiya fafarangaba karamɔgɔ Ture min ye an ka kari dɔ bɛ yen ni o ye fɔlɔ n'a ye ale kɔni bɛ na dɛ Sikaso sira dɔ wa Sikaso sira dɔ wa Sikaso sira tɛ karamɔgɔ Ture a yira k'a fɔ min kɔni ye mobili boliba ye mɔgɔw y'u yɛrɛ ɲininka yalima a tun bɛ ka ɲɛnaminimafɛn de ta wa yalima a sunɔgɔra de wa
ko mɔgɔw kɔni bɛ ka u yɛrɛ ɲininka min ye tɛnɛ tɛmɛnen n'o bɛnna septembre kalo tile 20 ma san 2021 mobili a kɔni bɔra ka bin Sebekoro ale ni Kasoro ni ɲɔgɔn cɛ olu yɛrɛw ni Kita cɛ o bɛ t'i jɔ min ye kilomètre 62 bɔ ɲɔgɔnko tuma min na nin kɔni kɛra karamɔgɔ Abdou Touré ni compagnie de transport ni o ye fɔlɔ n'a ye min ye maa caman ye compagnie in ka di u ye ka sababuya kɛ kari ale yɛrɛ labɛn cogo min na ka sababuya kɛ u ka teli siraw kɔni bolili kɔni na kɔni kɛlen sa a yira k'a fɔ mobili bɔlen ka bin a bin yɔrɔ kɔni na min kɔni ye parandikɛ min kɔni bɛ mobili la ale yɛrɛ sisan bɛ t'i jɔ san 18 na o yɔrɔ bɛɛ kɔni na ale sara o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen cɛ dɔ fɛnɛ bɛ yen ale sisan bɛ t'i jɔ san 42 bɔ ɲɔgɔnko la ale fɛnɛ sara a kɛyɔrɔ kɔni na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye maa 15 ye olu banana nka minnu sɛbɛkɔrɔ banana o bɛ t'i jɔ maa 4 bɔ ɲɔgɔnko la karamɔgɔ Abdou Touré nka min na nin kɔni kɛra bananenw u ye fɛɛrɛ ne dabali kɛ yaasa ka olu ta ka taa n'u ye Kita labitanizo la u ye fɛɛrɛ ne dabali kɛ min kɔni ye ka dɔw fɛnɛ ta yaasa ka se ka na ni olu ye Bamakɔ cogo min na ma min na ni nin kɔni kɛra min kɔni ka ye ale yɛrɛ gouverneur kɔni ye ale kɔni dara min ye ni kasara in kɔni kɛra yɔrɔ min na yaasa ka taa min ye baaraw kɔni taabolo lajɛ banbaatɔ kɔni a ye dugawu kɛ olu ye minnu kɔni banana wa a tilala ka dugawu kɛ olu ye nka a y'a ɲini k'ale b'a ɲini siraba bolibaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya chauffeur ni u kɔni ye adamadenw kɔni da maa 1 maa 2 fo ka taa se maa 10 maa 100 mɔ ka se ka boli nasugu dɔ kɛ boli min ni a tɛ sariya yɛrɛ kɔnɔ k'o kɔni waleya olu kɔni tɛna bɛn ne fasiri bɛɛ lajɛlen kɛra Bugu Jara fɛ kabako Fadunuya fanfara kaba karamɔgɔ Abdou Touré. Merci bien.